Biye tratado ye juye kalo tile 22 san 2025 a ye aw bisimila an ka kunnafoni senkumaw kɛnɛ kan Bamako News TV sanfɛ min bɛ ka lase aw balimamuso ani aw denmuso korotunbagayogo fɛ. Kunnafoni daminɛna ale kun kan ka taa sigiba dɔ ɲɛnamaya ni nin ye o sigi ta ko wɔɔrɔnan ye, sigiba min bɛna ɲɛnamaya bɛn ani lakana sabatili o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel jamanaw ani Sahara jamanaw kɔnɔna na ni a tun bolodalen don ka bɛn ni bi tarata ye juye kalo tile 22 san 2025 sali ni o ye Senegali dugu dɔ ye. An ka Mali jamana minisiri ɲɛmakɔrɔ Musa Mara ale kɔni balila ka avion ta ka taa Senegali jamana kɔnɔna na o sababuya kɛ kiri min bɛ ale kun kan nin waati na ni o kiriw baaraw ma ban tigɛ la. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. An ka jamana finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔyaso État Major Général des Armées olu kɔni ye laseli kɛ ka sanga ni u ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen lakanani ye ni dugukɔnɔdenw ni kisili ye ko finitigilakaw ye susuli dɔ kɛ ka ɲɛsin Bamaji tigilamɔgɔw ka mobili dɔ ma ka bɛn ni juye kalo tile 21 su ma san 2025 o kɛra dugu la dugu min ni Jɔra bɛ kilomɛtiri 40 bɔ ɲɔgɔn la Segu marabolo kɔnɔna la. Ko ni susuliba in a kɛra sababu ye ka mobili kofɔli kɔni jeni ani ka terroriste minnu kun b'a kɔnɔ mɔgɔ 4 bɔɲɔgɔnko k'olu fana faga. État Major Général des Armées y'a jira k'a fɔ k'u bɛ jamanadenw hakili lasigi ani fana ko u na to ɲinini ni baaraw la yaasa ka se ka dankari Bamaji tigilamɔgɔw la. Drogue kɛlɛli kulu min sigilen don an ka jamana kɔnɔna na ni o ye antenne de l'office central des stupéfiants OS ye o bolofara min bɛ nara ka fara an ka dumunifɛnw lasagoli o kɔlɔsili kulu ni o ye direction régionale du commerce et des concurrences ye olu ka bolodiɲɔgɔnma baaraw kɔnɔna na an'u ka wulikajɔw u sera ka tɛgɛda yalayala fura o tɔni 4 de kan ka bɛn ni tɛnɛndon ye juye kalo tile 21 san 2025 nara marabolo kɔnɔna la. K'u ka nin baara in yɛrɛ a bɛ don kadara min kɔnɔna na o de ye ka se ka yalayala fura doni yuruguyurugu siraw fɛ an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la nara marabolo kɔnɔna la ka se ka dansigi o la. Ka sanga Uganda ani Mali jamana ka baaraɲɔgɔnya ye sɔrɔsiya baaraw hukumu kɔnɔna la. Mali jamana ye Uganda jamana kulu welelen dɔ bisimila ni o ye délégation dɔw ye ka bɔ Uganda jamana kɔnɔna na. U ka baara in bɛ don kadara min kɔnɔna na o de y'u ka jɛɲɔgɔnya sinsin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔsiya baaraw fɛ Mali ni Uganda jamana ani ɲɔgɔn cɛ. Tɛnɛndon juye kalo tile 21 san 2025 seko ni dɔnko kɛnɛba min kan ka sigi Tombouctou ni o ye biennale culturel et artistique ye san 2025 ta o marabolo kɔnɔnaw ka ɲɔgɔndanw daminɛna. O kɛra salle tiɲɛtigiba Dante kɔnɔna la Segu marabolo kɔnɔna la. Kɛnɛ in sigira a bonya n'a karama tun talen don ka di Segu préfet ma ni o ye Dawuda Jara ye. A kɛnɛ in kan i b'a ye k'a fɔ Segu dugu ɲɛmaa caman tun bɛ yen nɔ ladalatigiw sigida ɲɛmaw o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw. Kɛnɛ datigɛ foliw kɔ tɛmɛnen kɔfɛ ani teatridenw ka turupu tɛmɛnliw kɔfɛ de Segu cercle préfet yɛrɛ ni o ye Dawuda Jara ye a sɔrɔla ka yamaruya di ka Segu marabolo seko ni dɔnko kɛnɛba o baaraw dayɛlɛ. Kunun tɛnɛndon n'o bɛnna juye kalo tile 21 ma san 2025 minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kɛnɛya kow ma an ka jamana kɔnɔna na ni o ye médecin colonel Asaba Jalo Ture ye ni ale tun bilasiralen don a tɔɲɔgɔnkɛ sanfɛ kalanso minisiri fɛ ni o ye professeur Burama Kansayi ye. Olu kɔni ye école de santé mɔgɔw ka examen minnu don min kɔni kɛra centre Abdoulaye Jara de Sebenikɔrɔ o kɔnɔna la. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sen telimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmajɔ ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.